Nin ye nafolo dalu de ye. Nin ye nafolo dalu de ye Ala ka kuranɛ kɔnɔ. Ka nafolo sɔrɔ teliya la, karabali la. Ni Ala ka kuranɛ jɛlen ye, k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ, i ma sitanɛ baara kɛ, i ma boli baara kɛ. Ka nafolo sɔrɔ ni Ala tɔgɔ jɛlen ye, kuranɛ sura min b'a kɛ nin sura in de don. Moriw b'a fɔ nin ma ko suratul waqi'a. Nin sura min filɛ nin ye, cɛ o cɛ y'a baara kɛ, Ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma. Nka saraka bi a la. O tuma ne y'a f'i ye, i bɛ diɲɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, fantanya kɛlɛ ka b'i ka ɲɛnamaya kɔnɔ. N'i bɛ fɛ k'i ka fantanya kɛlɛ, ka nafolo sɔrɔ Ala ka sababu d'i ma, i ka nafolo sɔrɔ teliya la, karabali la, sura min b'a kɛ kuranɛ kɔnɔ ni dɔnnibaaw bɛnn'a kan, o de ye Iza wakati sura ye. O tuma a baara an b'a kɛ diɲɛ bɛɛ ye. I bɛ diɲɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, en tant que i sen fila bɛ dugukolo kan, Iza wakati baara mana k'i ye, i b'a jaabi sɔrɔ. Wa ale nafolo sɔrɔli ka teli, o ye teliya dan ye. N'i y'a baara kɛ, a baara jaabili ka teli kojugu. I y'a faamu? Ale baara bɛ kɛ 30,000 de ye. I bɛ yɔrɔ yɔrɔ baara in ye 30,000 de ye. Nka i bɛ 15,000 sara fɔlɔ. I bɛ avance 15,000 sara fɔlɔ. Ani ka sɛsɔngɔ 1,800. Donc an bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara. I bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ, baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. A bɛ fɔ nin de ma ko Iza wakati. N'i ye mori tɛmɛnenw ɲininka, karamɔgɔba tɛmɛnenw, n'i kun y'u ɲininka ko nafolo dalu ye fɛn jumɛn ye Ala ka kuranɛ kɔnɔ, u bɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min yirila, o de ye Iza wakati. Hali ɲɛmaa la sisan, an ka segoba caman bɛ ka kuma Iza wakati kan. C'est à dire Iza wakati yɛrɛ de ye nafolo dalu ye. Sɔsɔli tɛ min na, siga yɛrɛ tɛ min na, o de ye Iza wakati ye. N'i y'a kɛ cibali don, bilahi Ala bɛ nafolo d'i ma. Wa Ala kumakan don, yɛlɛmacogo t'a la. Kuranɛ jɛlen don, nɔgɔ t'a la, conséquence t'a la. Cɛ o cɛ y'a kɛ, Ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma. Mais n bɛ to ka duwawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye, maa o maa ka sababu bɛ ne bolo, maa o maa ka sababu bɛ ne bolo, yarabi Ala k'o tigi ɲɛsin ne ma, an ka Iza wakati baara kɛ a tigi. Baara in ye 30,000 ye, ani sɛden 3, mais i bɛ 15,000 sara fɔlɔ, ani ka sɛsɔngɔ 1,800. An bɛ baara kɛ, baara ɲɛnen kɔ, i b'a tɔ sara. Conséquence t'a la, tɔɔrɔ t'a kɔfɛ, dekun t'a kɔfɛ. Wa i bolo tɛ kɛ nafolo, i sen tɛ k'a ye. Foyi foyi tɛ kɛ nafolo ye. Ala deli de don, n'i y'a kɛ, Ala bi sɔn i bi nafolo sɔrɔ. Taa kana yɛrɛ ta la, n'i y'a kɛ sababu bi na, Ala bi nafolo d'i ma. Ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ, an ka tugu sababu nɔfɛ. Maa o maa tugula sababu nɔfɛ, Ala b'o tigi dɛmɛ. Nafolotigi si tɛ diɲɛ kɔnɔ, sababu ti min ka nafolotigiya la. I tɛ maa si lafiyalen ye diɲɛ kɔnɔ, fo a k'a sɔrɔ sababu wulibali dɔ de b'a tigi bolo. Karisa taala damanda la, a ye sanu sɔrɔ teliya la, sababu dɔ de b'a tigi bolo, walima a donna sababu tigi dɔ de kan. I y'a faamu? Tɔw ye min kɛ k'u ka fɛnw sɔrɔ, ne ko i t'o ɲɔgɔn kɛ, i bɛ mɛn tirikitɔrɔkɔ la dɛ. O la ne balimakɛ malamuso, wuli joona i ka sababu man kɛ, ka n'i sigi k'i bolo fila da i sen kan ko n t'i fɛn sɔrɔ. A y'a dama kasi Ala la. Ni kamanagan b'i ka segi Ala ka kuranɛ ma, ni tɔɔrɔ b'i ka segi Ala ka kuranɛ ma, ni dekun b'i ka segi Ala ka kuranɛ ma, kuranɛ de y'a bɛɛ ye. Ale de ye problème bɛɛ solution ye. Tɔɔrɔ si tɛ dugukolo kan min solution ti kuranɛ kɔnɔ. Dekun si tɛ dugukolo kan min solution ti kuranɛ kɔnɔ. Kuranɛ yɛrɛ de ye fantanya fura ye, n'i t'o dɔn fɛlɛ filɛ ye. Fantanya solution, fantanya fura, a fura wulibali, o de ye Ala ka kuranɛ ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la suratul waqi'a, i mago bɛ nafolo la dɔrɔn na Iza wakati baara kɛ, Ala bɛ nafolo d'i ma. Nin ye nɔgɔya dan ye dɛ. I bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ baara bɛ k'i ye 30,000, nka i bɛ avance 15,000 sara fɔlɔ, ani ka sɛsɔngɔ. O tuma 1,800. Donc an bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara. O la garibukɛ ka téléphone numéro, an ka téléphone numéro min bɛ sɔrɔ teliya la, o ye +223 72 24 02 98. A bɛna tila ka numéro ye affiché ye vidéo sanfɛ. +223 72 24 02 98. N'i ye weleli kɛ ale numéro la, ni Ala sɔnna, i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Wa ni nafoloko hami don, ni Iza wakati baara kɛli ye, o y'a bannen ye. Kana foyi ɲini bilen, Iza wakati baara kɛ. N'i y'ale baara kɛ ka ban, a banna. Sababu bi na, Ala bi nafolo d'i ma, taa kana t'a la. O tuma maa minnu ka sababu b'a la, yarabi Ala k'u ɲɛsin an ma. Mais maa o maa ka sababu ti baara in na, Ala kan'o tulo don kumakan na yɛrɛ. Kuma ti ko bi ɲɛsin an ma.
sabu fɛn min ka jugu moriya kɔnɔ o ye maa ka ɲɛsi i ma maa min ka sababu ti i bolo anw bɛ siran o de ɲɛ maa o maa ka sababu bi anw bolo yara bi ala o tigi ɲɛsi an ma an k'a tigi dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya ni tɔɔrɔ kɔnɔ maa minnu ka sababu b'an bolo o tuma ala tulo b'a la a faamuko ɲuman ala k'o di an bɛɛ ma an ka téléphone numéro toujours o ye numéro kelen ye an ka fɛn bɛɛ y'o numéro ye o ye plus 223 72 24 02 98 a bɛ whatsapp kan n'i ye weleli kɛ fɛnɛ i b'a sɔrɔ o tuma haza wasalamu alaikum warahmatulahi wabarakatuhu